Mabbe ambu foku wali nyuman do radio bawle ani radio laydu nimbe radio suwi minum be buguni na lamini be servi Musa kone ya sababu ye suru waraba Musa minya awai kado che afura sama lo che afura lakika o Musa o fura sama o Musa ani kado prostati awai kado alekiba no ye awai kado Musa kone amba foka wali mando ndo sama FM o be yamfulila yakuba kone DG do amba foka wali mando o yamfulila kelina ambe sokona danyugo fu emission dambe kene bili sumano anga fuli ani tonni o ka nyeshama ndo bolingo radio jitigi FM kolonjeba murbu sugo fana abe kolonjeba abe SMTD la radio Epifani abe kolokani kofo onore jara magam fane iri kutradi nyamadu lamini kunari nu kwa mako ivarien boroma kulubali sungolo jalo abe kulubali anika do ajaratu kunari nimbeka fuli ben nura FM kuma so bayana dafina abe fana kofo directeur oye Mamadou Doumbia promoteur oye Dawda Bagayogo Japon B ndo radio mimbe na be wa FM kofo wa FM to minya na lamini be nunu ya radio sodi minum be gafe o ba fili finyefe directeur ba oye awekado Sirma Kulubali promoteur oye docteur Ablaye awekado Dambele Ablaye temenengo kabuyi abe fuli la se Musa Bama ale caisse de retraite o nyamai madame Mungoro gendarme kamati anga fuli be ka nyeshama Christine Mungoro ka fana foka wali nyumando samba jara tambu Joseph Chenu anga fuli be ni bela jile Nura FM sanfe radio Koton FM Sigasu ka fuli la se directeur mano ye Mamadou Siribe Bajo programme be mami mbulo oye Suriburama ye Suriburama bifo ka wali nyumando Nura FM awekado okumaso ba ingona obete menengo ambe fuli ani tonni amba lase radio dambe Sigasu yaya jurti ale DJ minya Bouakar Sanogo no ko amako butelize amba fu baje radio baje FM abe tukoto mi angoro ke ba Mokhtar Cham promoteur do akafuli bien ndo radio badenya manangoro kawfi ambe directeur fono yakuba mariko radio bengula senu Musa Kone numéro 2 abifu ka wali mando Sigija FM 98.5 Kalana directeur oyi Omar Kulubali régisseur oyi Saran Doumbia o baningo radio FM Njay Kura kawfi nyoro marala Mohamed awekado fangina amba fanafu ka wali mando ka bismillah Nura FM awekado kuma so ndo minyi awekado Nura FM ambe fuli la si abaga sisoko anga fuli biye anga aniwati Nura FM kanubani demeba a fefen de bi minu yan deme anga anniversaire na a wulika jonna chesri ana tibita babbe ndo donga jang asibalite koroto kujugu obinani sarajugu che anje anchesri Nura FM ka anniversaire do kungilinda ala barkala ka damina anniversaire do kungile adamine foka na sia kunje yoroma do ga bekera bunya ani karama kono akera to godja kono akera kuna wulu kono alhamdulillah rabbil alamin abarka alay ya jabar ambe fuli ani tonni la se ande me boma minu sona anyi ka danda hujo anjigi koro ka donc fo amugo bula ka donc fo ambu nofe ka donc fo awekado ukademe o se halin nakira dorme kile o se ka doke mbi Bouakar Traoré biti angu fu ko ni chesiri ko ni wulika jo nyinantai anyake nyomve chugomi san chama anga je ko ke nyogombulu Nura FM alaka sanele di ani alla me jereje kulu bela jilima baba Adama Touré Adama Mbasaw Ramata Doumbia vraiment fevembe ko ko ku bela jili ku merci ku félicitations ko alaka nu bela jili alaka nu sara alhamdulillah Nura FM ka anniversaire anyane je ukera ga koyi amano ya yoromi o ya sisa en yoroyi okera jona okera jona ndo koyi mbana anga la mine do toro ya mine ka ay woro nani kana ube juludi ko julikana ayera mafendu nani anifu ko nani kana ba pulusu yi flado na anye kilindu o fana musula kawi balugu de seraka kilindu musu de kilindu anta ngoni kera ayera binanga papi o bo fifala aya dige karamo ko geon aya ge makasuba gena makasuba ni chendo Fuseni Jawara anyo ge abana togo chendo adegoga Amadou degoga aleni Bouakar Traoré biti ya fla jawge awde ko entraîneur yi ajawge de aho anta ngera mbulu bare de jina tay wallahi kanyama doko koni sira ka foko félicitations Barça quoi daga di labi comment ça félicitations Barça afa ko me Malikou de la Adama Traoré Barça ko ejmay ambe Malikou de la Barça mugera nani an kanangul en ngelera
ay o de kɛra ni dɔgɔtɔrɔ ka ballon ye ngo sura ni kona wara de kɛra mi Barça ay ne ballon ta lajɛ dabla o a dabla awɔ te ballon lajɛ i bɛ n ka foli fɔ Kalifa Junior de sura ballon ko fa kana la hebli o nya ka message ye wa ɲɛna aw fana sa cɛno an ka maaw bɛɛ joginen blessé dali aw taara aw fana sabato ɲini gɛn anw na mu b'u glo Adama Traoré la fa b'u yara ku classement ye jumɛn ye sisan sa aw ka 3 in n'aw ka 6 in n'aw ka 10 in bɛɛ ayi da am ka taa dɔɔni dɔɔni ayi ɲini fɛn ye kelen pewu de ni championnat in jɔra bi a bɛ kɛ cogo di ayi dɔɔni dɔɔni do am ka taa do ayi ne ko n'a jɔra bi a bɛ kɛ cogo di akai bana akai Maliker a ko l'anniversaire de la radio Nord FM a été un succès total bravo Maliker wallahi a succès koni a kuma tse ka fɔ ka sa vraiment anye anga ustaz ya konjubani a dugutigi lakaw a almami lakaw u yan tibi tabaka an dɛmɛ ndogo ka tugu an nɔfɛ k'an mundeni ta k'an bɛrɛ ndogo bɛ min f'i ye i mana kɛ diɲɛ fɛn o fɛn min na i bɛ sigida min na n'a maaw n'u t'i kɔ kɛnɛ bila maa t'i kɔ n b'o f'i ye dɛ ko ɲuman ni alimamilakaw an b'u fo walahi ko ɲuman ni dugutigilakaw an b'u fo kuranajigin kalifar'u la u y'a ta ba la k'a minɛ u tɛgɛ fila la k'a kɛ fo k'a se a dan na walahi an b'u fo k'u waleɲuman dɔn an b'u fo dɛ ko ala ka san wɛrɛ jira an na wa an bɛ ɲɔgɔn bolo dɛ wa n'u y'an ye fili o fili la n'u m'an bɔ a fili la ayiwa o ye tiɲɛni kɛ dɛ o ye tiɲɛni kɛ ala ka n'an bila fili la an b'u fo k'u ni cɛsiri o tuma na min ye awa i k'a dɔn Barça ko in an b'a fɔ Tijani Jawara ye ko ne ko k'a bonjour ko ne ko k'a bonjour mais an ka forfait contre Clinique Espoir disons an ka plainte min donna suro tasi mɔgɔw ye n wele voilà k'u bɛna lajɛ ko parce que k'olu ka kati in de kɛra sababu ye Barça fana bɛ k'u ladege donc n'a tora nin cogo in na ballon laban bɛna kɛ kati ye donc k'a ka dabila quoi vraiment a dɔn n ka jɛ blogu t'a la dɛ nka n ti fo k'a ɲɛnɛmini a ka haramuya cɛ non vraiment Clinique Espoir mɔgɔw ma hinɛ quoi u ma hinɛ dɛ wallahi Barça fana ma hinɛ an b'o ci bi taaba n'o fɛnw na an ka char combat fana farala ɲɔgɔn kan ka t'u yɛrɛ di polisiw ma fana ye bara kulu la ne yɛrɛ taara ma bɔ ta kuma kalama o ne b'a kɛ di penikɛla min yɛrɛ donna ne ka wuli ka jɔ kun ayiwa o fɛn o donna a bɛɛ ni k'i cɛ ko Ami Kulubali yɛrɛ donna waati min ko piriri ko dɔ bɛna don ne kulo bɛ dugukolo mankan na n kɔrɔ ten buyi ne bɛ bali ka bɔ min kana ja Ami de taa tɔ don n'anw kɔni ye ko ye ne ko nin bɛ taa balo ta ka taa min ayi balo ne bɛ nin ta Ami dɔ in tɔgɔ yɛrɛ Ami dɔ in Ami Mariko wa o kɔni kun farala polisilakaw kan ale tun bɛ boli i b'a fɔ firifirini maa kelen min fisayara a ma o ye Ina Felicia ye walahi a ye ne kɔni a tiɲɛ yɛrɛ la i da ci dɛ ne tun bɛna changement dɔ kɛ o a tun bɛ jigin ne la o ne tun bɛna ba jɛnɛ la don Bajana cɛw ne tun bɛna ala don ko ka kɛ sigisi bara bila ni kun y'ale ladon anw m'an bilasi bila an kɛrɛfɛ dɛ an bilasi kun bɛ wele non dɔgɔ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ Nord FM anniversaire jara kosɛbɛ vraiment alhamdulilayi baarakɛlaw a kɛra a bɛɛ ka fo k'a bɛɛ waleɲuman dɔn a kɛra sinankuya tɔn mention spéciale an ka foli ani tɔn bɛ ka ɲɛsin u ma vraiment Sambu Kulubali ni ama Mayiga n'a jɛɲɔgɔnw Asukufar ani ama Asukufari sa ani Gawusu Keyitaw vraiment an b'u fo a kɛra n'o bɔlen kɔ yanni an ka gafew daminɛ kunu an tun bɛ kati n yɛrɛ dɔgɔ kɛ n'o bɛ Yusufu Mayiga ko fɔ gendarme kɛ ayiwa alhamdulilayi muso dira ma o tuma na an bɛ dugawu kɛ ala k'a kɛ sija ani kɛnɛya ye ka furu kɛ furu tututu ye kɛnɛ kan sa donc ala cɛkɔrɔbaw caman tun bɛ yen ko n k'u ka foli f'i ye Gawusu yɛrɛ tɔgɔma bɛ yen a fana tɔgɔ ye Gawusu Keyita ye maakɔrɔ don nka a bɛ arajo in lamɛn bɛnkɛ ale ye n ka karamɔgɔ ye a y'an kalan l'école la a kɛra Kalifabugu a y'an kalan yen bɛnkɛ yɛrɛ bɛ yen ko vraiment ko il est très content ba bɛ Ndoura FM lamɛn à travers arajo Mansour an bɛ Mansour baarakɛlaw fo vraiment an ka foli bɛ Katika bɛɛ ye kunun an dɔgɔ min ye maakɔrɔw ye u gɛrɛla u y'i fo dɛ ko ka foli lase ma a foli lase Ndoura FM baarakɛla bɛɛ ma ala k'a ni sababa o kuma sɔnni bɛ an bɛna don gafe kɔnɔ sabu an sigi kun y'o ye an y'a fɔ maaw ye k'a daminɛ 10h ka taa se 10h30 la o bolonbolonni o ye anw ta ye o k'o to an bolo an b'an ka ɲɔgɔnlɔnw n'an ka tulonkɛw n'an ka foliw ni barow bɛɛ kɔ 10h30 pile n'i bɛ kunnafoni nɔfɛ i branché nka tɔni i b'a to an k'an ka ɲɔgɔnlɔnw b'o kɔnɔ o kuma n'i ma fili 30 in sera a sera kosɛbɛ voilà o ka Gawusu Jata e ka patron n'o ye Sambu ye Sambu Kulubali surɔ n taara dɔ ye n wele ko n ka taa Sambu lajɛ n taara lajɛ siga t'a la Sambu kelen bɛ ka torche de ta ko u ye foraji de sɔrɔ
sala furaji si ja furaji madilika si sambunyana aye torsi de tade ani matlani katida je krefe ni minu nana jita jibe shorlo min bode abi kuloni biri ko la abi yele ko ke fabi donge fabi donge kam maklanta ni torsi ni minu nana jita jibe bo rubine dami fe sholo de ale ko ni akila ko energy tio damadi me bargon baya bi bo ko no ka jigide samu kuma dili ko yi fabi yele ko nyaf ni ma bembulu me kla ka bla facebook ka yalla ka ni tabobe ko so ambla sira ndogo banga ba do no jabira e makini gadanga oti fengida ndo ambi do uke ambange bo ala ka shija ani kenya ala ko duma ya rabbi ama ngere tawtu koro anga je ka do uku ye ka to ka saraka buye ka ala deli nangere bitu sura dumi ala ka nye ka ndado ya rabbi ama ko funi andu ngundo ani ala sona ni andu ndoye express de bomako ikado ka fo aba azale express sake azale express amba leta aber maiga aleye ne re do ke Albert ayi wulika jo mingono na atara ni anyi awekado kori be awekado guminga na be kuchala kufo atara na yeye ako minya awekado hachimi guita ntwama ndo ayi sirajanta ma ayo dabo minye awekado ndwama hachimi guita atara yoro minna be miyangala nabo kufo awekado jo ni chesiri mimbi na mugeria maklenente ram maklenente juya dable kana mugeria juya kuma makleu munye kumaje goiga asimti twamoy ntomadu itwamate etwa mamadu asim toye asim koita ala ndo jamana nyama jamana marababe maralembe mami mbulubi na mugelea minya awekado president ashime goita ntoma atara miyangala minya awekado juguya intifu nye jamana ngono ne ala minge minyi watini ayo fo odikadi ay ntoma ashime awekado ayulika joni chesuruke ni CMDT ay minge awekado minyi ko rika gunka no be kuchala kufo ay fuli anito nitaka nyeshuma akuni jetemeneke toni bake mawulumvla ani ba biworo awekado de kori minni awekado campagne mingera san 2021 ani 2022 anyo sorokui usiratika la minya awekado farafina gumbeka joro folo awekado otambeka di awunga duguma mimbe ba mali ba mimbo kofo o min no dungera o manga tuti ka temeti jagwado wulika joni chesiru ka mimbi ka to awekado kori senena ubisika fuchugo mi ka wulika joni ka chesiru la ndo minye sibrido o de ko dikera dunyi do minni awekado jabana nyama no be transition nyama kofo ashimi awekado aboko fulana mbomoko ayo takoda sibirido kuna okuma na sa sibirido atari nyeshi awekado kuchalama kera ndison jabbilebele de minye dola ji kene mimbe na be wole ko stade sidiki awekado watara kuchala ndoko ni yoro awekado ni ndo akera ndison jayro bilebele bu niye de meneke ningu ndiddo ware kata wulika jo ani chesuru ke miyangala kata awekado foku wali nyumando miyangala ka ubora sabu ni ndo imanga ke dunga zai kele kori ke fora afora ko kori sinve kori sene ko mali awekado joro folo be awumbulu flana mi transition nyama mimbe ni bebe ala dili akashuru ikfe kero kafo ofana oyikunda ni yoro fulinga inu minu flene ni ufara nywanga ndo ni sonja barka ka boko sobe yalsa ka seku bismillah adama kunare aliminya awekado dugutikuka awekado mai aliko ni wulika joke wulika jo mingonda na ayufu ku wali nyumando mi jamana nyamawi ye minge awekado jamana nya anube ka wulika jo minge yajira kafo ko lo hakli mabode do mi ashimi goita awekado abanyi ni bera jilefe kafo mali kwambe iritarla ambi ko fa ko sobe ko ko srafe ko wati dok masira yel makado koina dugutila kaw yajira kafo ko lo manyino ko koy minye dugutila kaw ye yajira ko mali ambi do ni mene ko be ashimi ko ambi ko ngabe ashimi ka wulika jonni ulu yere ka chesiri ko kafo ko anyi foloy de premier farafina fandani nani befe akoni nyefenye femi na kanga ke disugo yoro ani na kanga ke nisonja yoro amali bama ko yi ko so bu niye jetmeneke kadane ata kadda away kaddo mawka utikalo temene kana sebila ko risen naw ka jira ka foni ala sonama lubi wulika joni chesiri beke mimbe se ka to ko mbi nyesoro ko risen naw yukali yoro mi ka klaka away kaddo awaliya o yoro abela jerle kera away kaddo maminga de me ko nana obe ashimi obo kufo o yefenye min na ni sonja barka boyana ko sobe minni Umaru Baye Umar Ba Dambele maire do away kado na be ku chala maire na bo ko fo ale ajira ka fo ni ngomi mfle ne jongo ala ale be fuli ani tonni ale ba bla away kado bema ni yenye ni jebelebele ni yeseli Baye ni ndo yere ta ka sugandi ka nyeshin ku chala ma ka fo wuli ka jo ani chesiri ka na keka ku chala kaw ko sene naw mana ke mali fa wo fa ko be fo ko wali nyumando ko ashimi away kado ay fere ni dabali mingeni ye fere ni dabalu de minu mbike sobuye ori halibi
sɛnɛni a bɛ se ka taa ɲɛ cogo min a ɲini fɛ n dɔgɔ o bɛ se ka kɛ anw bolo sɔrɔ fɛ cogo min a ko awa i k'a dɔn a ye wuli ka jɔ kɛ min ye ka laɲini dɔw bolo da ko ɲini ninnu tɛ dɔwɛrɛ sira dilanko awa i k'a dɔn o bɛ a la wa ka fɛɛrɛ ani dabali kɛ min bɛ se ka to jiko fana o bɛ ɲɛ sɔrɔ Agibu Sangare ale ye awa i k'a dɔn kɔɔri sɛnɛnaw yɛrɛ ka maa ye a ye foli ani tɔni ta ka ɲɛsin CMDT ɲɛmaaba n'o bɛ Nango Danbele ko fɔ Nango min sera ka kɛ sababu ye ka awa i k'a dɔn furugufurugu ani mankan misɛnnin minnu bɛ yen k'a bɛɛ cɛ k'a bɔ yen min bɛ se k'a to awa i k'a dɔn an bɛ jaabi min nɔfɛ o bɛ se ka kɛ an bolo sɔrɔ fɛn cogo a ko kuma na bi nisɔndiya don dɔ ko ye nisɔndiya don min don n dɔgɔ awa i k'a dɔn an yɛrɛ ka nisɔndiya ɲini don sabu an y'an cɛsiri ka wuli ka jɔ ani cɛsiriw bɛɛ kɛ min bɛ se k'a to ko in bɛ ɲɛ sɔrɔ a ko nin ko min filɛ nin Asimi Goyita a bisimilalen awa i k'a dɔn ko a nali jamana yɛrɛ kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye awa i k'a dɔn kɔɔri sɛnɛnaw ka gun kan n'o bɛ Kucala ko fɔ a k'a dɔn fɛn dɔw bɛ yen a ma ɲinɛ olu kɔ ko ye a y'u fo k'u waleɲuman dɔn k'a yir'u la k'a fɔ nin ye don ye don min ni awa i k'a dɔn an ka nisɔndiya don don an ka sewa don don an ka muguri don don jamana in kɔnɔ u hakili la ko an tɛ se ka min kɛ an b'o kɛ koyi gɛlɛya bɛ an da la sɛgɛn bɛ an da la tɔɔrɔ bɛ an da la nka o n'a ta bɛɛ min ye awa i k'a dɔn anw bɛ an yɛrɛ kan maliyɛnden dɔw bɛ anw kan u k'a dɔn jamana wɛrɛ maaw bɛ anw kan nka o n'a ta bɛɛ n dɔgɔ ko wulikajɔ ni cɛsiriw kɛra min bɛ se k'a to Mali bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ kɔɔri ko senfɛ Asimi kun ye awa i k'a dɔn laɲini minnu kɛ angɛrɛ ko sira fɛ ani k'a dɔn sɛnɛ ko sira fɛ a bɛɛ ɲɛna a bɛɛ kɛra taara ye kuma bɛ don min ko bi min ye Asimi Goyita ye a ye a jir'u la k'a fɔ nin kɔni awa i k'a dɔn anw ka sewa don ye gɛlɛya fɛn fɛn bɛ anw da la nin don ye an b'a bɛɛ cɛ ka bɔ yen a ko nka bɛɛ k'a dɔn jamana in bɛ taabolo min na gɛlɛya bɛ jamana da la dɛ an bɛ sɛgɛn na an bɛ tɔɔrɔ la a ko nka ale bɛ min fɔ maliyɛnw ye maa bɛ don dɔ minɔgɔ de kun awa i k'a dɔn yalisa i ka se ka lafiya sɔrɔ don dɔ o de kama u b'a fɔ tuma bɛɛ i bɛ don dɔ kɔlɔn se don dɔ minɔgɔ ɲɛ minɔgɔ min ye kuma ye sa a faamuna o tuma président min bɛ yen n'a bɛ transition kunna bi n'o ye Asimi ye a ko an ka furugufurugu ni awa i k'a dɔn min bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ an k'o bɛɛ bila koyi an ka taa ɲɛfɛ sabu min ye awa i k'a dɔn ci wɛrɛ bɛ kɔɲɔmuso b'a la min tɛ sɛsi bɔ ye a ko n'i y'a jateminɛ min ye awa i k'a dɔn a ye sɛnɛkɛlaw wele k'an k'a lajɛ an ka tugu ɲɔgɔn kɔ an ka taa sabu Mali juguw ka ca an ka Mali juguw kɛlɛ a ko Mali kɔnɔ o de bɛ se ka kɛ sababu ye min ye jamana in an bɛ ɲini fɛn min nɔfɛ a bɛ se ka kɛ anw bolo sɔrɔ fɛn ye kuma min ye Asimi ye awa i k'a dɔn dɔgɔ min ye Kucala ye a kun taara yen awa i k'a dɔn dɔgɔma ye taama min kɛ taama in ɲɛna alihamudulilayi o tuma a taa ɲuman taara a ɲuman seginna n tɔma b'a ka so waati in na ala ka ni sababa bɛɛ Albert Mayiga nin y'a ka fasiri envoyé spécial Azalea Express mun ye tɔma ye a ye nin taalen min kɛ Kucalakaw fɛ yen wuli o bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ i ka kuma ka ɲi kosɛbɛ i ka kuma ka ɲi dɔgɔ kuma ɲɛna kojugu n tɔma e ko jumɛn de ko min ye jumɛn ye mun ye tɔma ye kuma ɲɛna a ye nin taalen min kɛ Kucalakaw fɛ yen ko baara ɲɛna kosɛbɛ kuma ɲɛna kuma ɲɛna filɛ i ka fɔlen dɔrɔn fɔlen dama fɔko kelen wala ni n'an ye ɲɔgɔn ye tile kɔnɔ siɲɛ hakɛ o hakɛ n mana fɔko kelen kɛ i y'a mɛn ni jumɛn fɔ a fɔko kelen o kelen kalo o kalo siɲɛ kelen sisan k'o filɛ nin sisan i tɔma an ma jigin wala bi kɔni kɔnɔna la bisimila i tɔma don kɛnɛ kɛ n ye wari de d'i ma e ma wari ɲɛnama fɔ dɛ wari kɔni ye wari ye ma wari ɲɛnama di dɛ wari kɔni ye wari ye ne bɛ n bolo n b'a kari ka don soit de Bamako n bɛ bɔ ni ale ye kosɛbɛ Laya Jara ale kumara ɲɛma a bɛɛ na ta an ma tila gɔn kundili la Cheikh Bi Jara a y'a sɛbɛntiya ko n tɔma don bisimila ala awɔ ayiwa an ka taa ɲɛma an ma tila gɔn kundili la i bɛna ye k'a fɔ ko dɔw b'a la ko Bobo Karangabɛsi mun ye cadre de parti politique et regroupement pour une transition réussie ɲɛma u ye barolɔsigi dɔ kɔni kɛ dɔgɔkun laban in kɔnɔna la barolɔsigi mun na u ye laɲini minnu kɛ waati tɛmɛnenw na ka tɛmɛ k'a ye k'a fɔ ko mun ye marisi kalo tile 25 ko n'o sera fanga in kɔni k'u tɛna a lakodɔn bilen i bɛna ye k'a fɔ ko hali bi ni jɛkulu in banbannen don o miirina na o hakilinata o kan dɛ o sabu kɛ u ye ɲɔgɔn ye mun kɛ mun ye dɔgɔkun laban in kɔnɔna la na a kɛra mun ye centre joliba o la ɲɔgɔn ye kun tɛ dɔwɛrɛ mun ye gouvernement mun o bɛ sen ka nin waati na n'a bɛ docteur Choguel Kokala Mayiga ka gouvernement fɔ mun ye farati ne danga mun a ko la nin waati na u bɛ se ka o da don la cogo min na Fatigiba ka fɔ la a ko ni jɛkulu in i bɛna ye k'a fɔ u ka nin ɲɔgɔn ye in kɛnɛ kan maa mun kun ye kumatigi ye sa n'o de Modibo Sumare ale yɛrɛ kadiri ɲɛmaaba ye fo ka taa fara mun ye Amadu Koyita kan ale ye parti yelen ale o ɲɛmaa ye Fatigiba ka fɔ la ninnu ye kɔrɔfɔ kɔni u y'a daminɛ u y'a yira k'a fɔ ko mun ye
ye charte de la transition mun ne malidenw yo o ta ani ɲɔgɔn cɛ ani diɲɛma ni ɲɔgɔn cɛla fɛnɛ la n'o kɛra mun ye septembre kalo tile 12 san 2000 ani san 20 ko o charte a kɔnɔna la b'a yira k'a fɔ ko mun ye fanga in kɔni ko a bɛ ban pewu ko mun ye mars kalo tile 25 ko nata in na ko fanga ko a bɛ ban Patrick ka fɔ la a ko nin jɛkulu n'o bɛ cadre kofɔ u y'a yira k'a fɔ ko mun ye bɛnkan mun n'o fɔra mun ye charte kɔnɔna la u nana ye k'a fɔ ko o bɛnkan ko a tɛ ka taa bala o siratigɛ de la mun ye charte mun ye cadre ye cadre maaw hali bi u y'a yira k'a fɔ u nana jateminɛ k'a fɔ k'a bɛ fanga filanan n'o o dafirila n'o bɛ deuxième coup d'état kofɔ ne bandaw ka fanga kofɔ ko kabini o dafirila mun ye mɛ kalo tile 24 san 2000 ani san 21 i bɛna ye k'a fɔ ko gouvernement mun sigira sen kan n'o bɛ docteur Sogɛl Kokala Mayiga ka gouvernement fɔ k'olu ka jateminɛw y'a ye k'a fɔ ko mun ye ninnu kɔni tɛ ka miirina foyi ta miirina mun n'a bɛ kɛ sababu ye an bɛ se ka kalatɔ kɔni k'u labɛn cogo min na ko mun ye Sogɛl Kokala Mayiga a n'a ka gouvernement a miirina t'u la bi a miirina t'u la bi k'a fɔ ko mun ye kalata kɔni ko o baara ko o daminɛlen o siratigɛ de la i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye nin jɛkulu ye n'a bɛ cadre kofɔ cadre des partis politiques et regroupement des partis pour la réussite de la transition ɲɛma u y'a yira k'a fɔ ko mun ye an ka gouvernement ka ŋaniya yirabaliya ka ɲɛsin mun ye kalata kan ka kɛ waati min na k'o kɛra sababu ye mun ye CEDEAO maaw k'u ye embargo ta ni kɛ an ka jamana in kan a sɛgɛrɛ n'o kɛra janvier kalo tile 9 san 2000 ani san 22 mun ye cadre ninnu maaw ye u y'a yira k'a fɔ ko olu nana jateminɛ k'a ye ko maa minnu bɛ ka fanga mara nin waati in na k'u bɛ fɛ ka fanga in ni ka a tu u kama nin kɔrɔ u bɛ fɛ k'u poro fanga in de kan wa ko fanga in k'u tɛ fɛ k'a di maa si ma o siratigɛ de la hali bi mun ye cadre maa ninnu u kumara koyi u y'a yira k'a fɔ ko mun ye gɛlɛya ko a bɛ jamana kɔnɔ an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi ko mun ye musaka ko gɛlɛya ko o bɛ jamana kɔnɔ fo ka taa se mun ye dunnafɛnw ko o fana sɔngɔ ko a yɛlɛlen don kosɛbɛ ko o bɛ jamana kɔnɔ la cadre maa ninnu y'a yira k'a fɔ ko o waati kelen nin na k'a bɛ ka taa fɔ ko mun ye dɔ ka taa fara mun ye CNT bonya kan ko dɔ ka taa fara mun ye gouvernement bonya fana kan charte maaw mun ye cadre maa ninnu ye ɲɛma u y'a yira k'a fɔ ko mun ye mars kalo tile 25 ko n'o o sera ka ban ko mun ye transition kura ko olu bɛna o sigi sen kan mun ye conseil national de transition n'o bɛ CNT kofɔ o kura ko o bɛna sigi sen kan olu bɛna gouvernement kura sigi sen kan gouvernement mun ni premier ministre mun na o bɛna ta ka bila a kunna o bɛ ka premier ministre ye an ko premier ministre ma neutre a tɛ fansi o fɛ mun ye nin cadre ninnu ye u kɔni y'a yira k'a fɔ ne nin waati kofɔlen kɔni sera gouvernement kofɔlen ko olu tɛna lakodɔn dɛ hali bi cadre maa ninnu ɲɛma o kumara dɛ u y'a yira k'a fɔ ko fanga mun na a bɛ sen na nin waati in na olu nana jateminɛ kɛ k'a ye k'a fɔ ko mun ye maa caman ko o bɛ ka minɛ ka sɔrɔ k'u ma foyi de kɛ ko maa caman ko o bɛ ka minɛ k'u ka hakɛ k'a bɛɛ lajɛlen burubasi ka ban ten ko o maa fɔlɔ k'o ye an ka jamana premier ministre kɔrɔ ye n'o de Sumaworo Bube Mayiga ko nin waati in na k'ale bɛ kasobon na k'a bɛ nin kana kalo 6 ɲɔgɔnna bɔ a yira k'a fɔ ko mun ye Sumaworo Bube Mayiga k'a man kɛnɛ ko o n'a ta bɛɛ ko Sumaworo Bube Mayiga k'a ma taa jɔ kiiritigɛlakaw ɲɛkɔrɔ fɔlɔ hali bi cadre maa ninnu ka fɔ la u ko dimanche don n'o bɛnna janvier kalo tile 16 ma san 2000 ani san 22 ko mun ye Etienne Fagaba Sissogo ale welela ni ka mana de dépôt ni k'o ta ka da ale kan ka taa ale bila kasobon kɔnɔ o bɛɛ bɔlen kɔfɛ ko mun ye février kalo tile 14 san 2000 ani san 22 i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye Isa Kawujum ale ACRT ɲɛmaa ye ɲɛmaa ko ale danganiyena k'a fɔ k'a tɛ bɔ jamana in kɔfɛ abada k'a fɔ k'a bɛ taa voyage yɔrɔ wɛrɛ ale ɲɛmaa ko o kuma kɔni ko o t'a la Isa Kawujum y'o kun bi kosɛbɛ a ko n'i kumana dɔrɔn k'u bɛ minɛ ka taa n'i ye wo la a ko kuma quoi bisimila hali bi cadre maa ninnu ka fɔ la ɲɛmaa u ko mun ye mars kalo tile 2 tɛmɛnen i bɛna ye k'a fɔ ko olu ka disiba dɔ fana bɛ yen n'o de ye Ablaye Kulubali ko maa dɔw kɔni taara Ablaye Kulubali tarabaso ka taa n'a ye ɲɛmaa k'u ye bugɔlida Ablaye kan a bɛ Bama bɔ ji la hali bi cadre maa ninnu u y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni nimisalen don mun ye France 24 fo ka taa fara mun ye RFI kan olu gulonni min kɛra an ka jamana marabaaw fɛ k'o t'olu fɛla ko ye bi k'o t'olu fɛla ko sini o tɛ t'u nɔfɛ foyi les cadres regrettent la suspension de France 24 et de RFI et condamnent avec la durée de guerre avec la violation des libertés publiques. Au fond, ça. Voilà. Cadre au fond. Ama intérêt. Bismillah, t'as dit facile. N'tanaï. Ani kuma bana kuma tin da mun ye cadre manunu ko nya yira ka fɔ ko olu gloni mun garando be France 24 ko fɔ RFI nyama ko ye fɛnɛ ko lu ma jana bi wa ba ko se bakoro condamné on fɔ ban filani an ya sama ka bɔ mun ye so de Bamako ale kɔnɔ mun ye laya jara ale sɛbɛnnikɛla marma ga nyama ibonya obala
ndola ka ni sabo be ndola ka do ka fo y dumbia ale ka fasiri obia be indicateur de renouveau ndola ka do ka fo y kuma ni mba ko minye awai ka do kan babu nitina muru men ni ndafe sabu minye kuna funu ka chambulu ndola minye awai ka do chiwere be akuni jetimine ke transition awai ka do awati da madoni sirafe minye sede awoye kalu muga ani nani anyo mimvo sede o mo nyina ndola ka do ka fo ko abina fo umaso made te sanfla awo maso matukuji anga ndo sandurula kana sanfla ma aw maso ma ako mali gouvernement ay wilka jonni chesuru ken wati laba nungo nana kajira ka fo minya away kado luni sidaw ni nyanje away kado bengas masro away kado ko tabulula sabu ni jetemene ke uluko ni ajira ka fo minya sidaw ye alini communauté internationale be doni mena ko bi minya away kado kanga fere ani dabalike udi farafina ani away kado mawelo bisika nyomva muchugumi ngani ya jetemene bay ka fo minya awa mediateur mimbe na be sidaw tola ale ko ni kan nalibo mako yano ani ko ani sabu mo be sabu bengan kisekele o masro kula dobe gouvernement e communiquer mi away kado ayo boko bi ajira la ka fo minya away kado benka o masoro tuko shila minya sedewo aleni away kado ni makofule nunu nyanje sabu unali mingera colonel Ashimi Goita transition o nyama ba chef de l'état ani away kado minya mali nyama ba tewa akwai kado ka fo kalo klitani shigi atani konondo no ye marsi kalo oni aso uye nyanye communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest way kado mami ngundo au kachide mimbe no gudlo ko Jonathan ni commission de la CEDEAO o nyama ba ani way kado comité local de suivi de la transition way kado ulu bele kumbe communiqué nyemi ngira way ajira ka fo mi ni ngo bela jile na kado ka fo benganko o mateme uni nyanje sabu ni aje temene ni aye ni tibi tabani ni tani kasike imbe bike do bele tekwe wati temene na kerengere ni ala février ko klimuga ani shigi ni CEDEAO ale wulika joke ka chido blaka da di mali gouvernement ma kuma mingono nana uyajira ka fo ko luko dika fela ko mi ko kalu tanifla yel makaluta ani woro ko ka laje benganga ke awai kado okuka jabi mimbe ni gouvernement ya awai kado adi CEDEAO ma jabi madugo mashila sabu minye sanduru ko kuma awai kado odbe sina gani ngo imbela jilena mali gouvernement ya jira ka fo nyini fe CEDEAO fe ani kado uluka nyini fe abe jamana imbasgi ga minye CEDEAO akako imbe sinjini imbe feminga ode kalatawi nga uludu nyete kala tawla faso dew nyella nyini minunge abikado no ye yelma doyi ulu sika do ko la tugumi ode kalaje gouvernement ya gushi kada kalu bisaba ani worola mo chaira nga uchaira ananyo na chama unana gu kalo muga adi konondo awai kado o feven fle o be kuma klela kana chaya kado gouvernement ya jiro ula kafo minya ashimia akobi ke kalo muga ani nani o be samvla o bo kufo akode strategique minya CEDEAO unuka delegation uluko ni masika so o machukushila ali gouvernement ajira kafo maliko ni nichon gwaleru sabu nunu minu mvleni o be min nofe o yukuru garambi kala taw bike wati jime ga minya yel mali minu be no ere fondation minu kanga ke ba mali ba ko ni do nofe o mo laje ginyama jole na hali bi utiku miru usirafe nga udlo Jonathan ni chide minumbe no lube kadna uben nale lu ye festival ni awai kado sirajiru la chukumbi uye famu ye chama zoro kula uye fenja manye kula mali gouvernement ya jira ka fo da eleledu wati be ni kumanyiko ya bike awai kado luka da ko ni oye eleledu mali gouvernement ya fo chukumi CEDEAO fo na jira awai kado ochuko kelena ka fo ko luka da awai kado oye eleledu ode siratikala mali gouvernement uye awai kado CEDEAO ka chidu uyu fo ku wali mando wuli ka joni chesiri mina yelsa minye jabana ko do hali bi nyini fi o kaseka ke awmbulu soro fe CEDEAO fo na fave lu fo na awai kado mali gouvernement fo hali bi ka jira awai kado ka fo uluka maminu mbia be ka kuma nyiko ya udabo uka continue kuma nyiko ya ufe mimi se ka to awai kado ko bi se ka nyesoro chu sabu ni kuma nyiko ya umbe sena akacha ala fe fenja mambe bi nyesoro ndo ni fasiri igre ka dumbia minye indicateur de nouveau aka fasiri do CEDEAO mo uyena liminge aunga jabana kono nyama soro kula alhamdulillah anga mo jigina sabula kalu muga ani nani mimbe samfla kufo awoni atamena ye osirafe udokera neko da hakila ni CEDEAO ni ko wara taw ko aya to anga bara nge samfla ko anga bampew shukura odugujela kalu tan woro samfla mumbu ni nywa asera ka ba beta kilewa aya to anga bara ngo kono awu yera kungo ne yera kunvela ko sanduri mana chaya akage sanzabai onu jigina kana kalu samfla afra ka kilewa sa unko wa kono sanjolo joli jabana imeka mara ambe minno fo il faut qu'on soit clair transition mo fana o ka bisi basa ba ka chaade aw fana ka fode
bisibasa be ka caade corruption ko kala ni famille fo an woni sécurité alhamdulillah mais a to chama be ku ci sir hali bide parce que bisibasa baraw ka ca ako kana ke dron kiri wo corruption wo fon fon be no kanga ko do ni bela baraw ka ke abana aha mati ala ka ni sabobe kire dumbia tradition indicateur de nouveau sake ni o ka fasire ndo ibunya bala igra dumia fole obetani ka asegere ali biya mayira kanubaw la ku sogole menura fm de la ni kononto ani nani tombi murumuru duru kasili amugo ke ka bojela koroju kunyumani wodala ala durusira maliker afa ko mbina jabi ayi ni ngal doke o puru kwai ajabi be sebo ngona so ale ko burkina ni guinée ko luyu ka wati choisi ko sedao ma fenvo muna udumbe an no fe chuchuchu ni boka binni feuna an nunun ta ko wara de ko pamba nga négocier nous ebli de abara an nunun ta ko ni bon malikero bi on bina jabi be fasir do ko ni bete klala sambo mbo foy ko ko anga ta chaw nyama indépendant ne bembolo do me boni aye masire jara akumara abena ta ko musani tay komo gani komo bora musani ka bulika adogo musani ka komo tigiya nyama ote chenyi munye masire jara ayira ka foko munye bemalia ko adugu jara kuraye munye anu bama chikora nunu nyanche mamunu nu yubolo no bla munye accord d'Alger la ko bemalia adugu jara kuraye anu nyanche la masire jara ayira ka foko munye cité des Askia na ko fora abe gaw ko fo ka foko ni ndwa kun labaina sigi bele do koni o keray sigi munna akera mamunu yu bolo no bla accord d'Alger la mamunu yu bolo no bla o semana ko o lieu sigi do koni o ke stratégie la ibena ka foko sigi ku ngude doray munye cadre stratégique permanent nanga mako CSP olune jamana nyama yu nyanya munge orom ko fe no be Italie ko kufo benga munu no keray février kalo temene o benga nu meseka jatemna tukumuna baro be seka kenyani aye gabena ka fo ko munye ni marfatiki nunu na mwa mako rebelu ne ma ibe na ka foku na gouvernement ku manya fola de manya mungo munye colonel wage yere ale ga pangru taninga na bamako kasura aka séjour yere ko o mabam fatri baka fola ako ibe na ka foku nunu wanywanye o konala nyema uyayira ka foku munye jekulumbe na CSP anyama yako o taraka di faga aga al maudima na le yemuye gacha secrétaire général ni ya jitemna ka laje ale debe bilal ak sherifu ale ba ale nonabla o sabga mi CSP akun kalfale no bilal ak sherifu dima ibena ka foko jone kara munye fa ade ag kadanganye o de munye ibrahima ulde anday o kara ale kadanganye o secrétaire général de MACMA oyo oye ga fatri baka fola ibena ka foko ni sigin konala ko munye anga jamana gouvernement mawka ci den kume keneka ko munye jatimino bela jelen kayla ina fa anga gouvernement ya dayni tuko muna ko munye CSP ka bo kolonci ninga afle kolonci ko achira ninga abo kolonci ka afle kolonci ko atoko ko ayelemana ka munye CSPR atoko ayelemana ka CSPR ko ibena ka foko akme 4 cadre stratégique permanent akumo orela ame domna kompi abe wole cadre stratégique permanent pour la réconciliation comme yetoko ko abe wole orela sebani ngala ko akoy be na ka foko nuni anga jamana gouvernement be mala yera na ye fe jumanela ko sobuga munya ayera woram ko fe na manya ka foko ni jakulin ko abe sigi senga nyema ko anyema yakanga taka kalfa munya gouvernement o munya bolo fara chama ne be munya akonala ko lo bela de lenga taka kalfa munya gouvernement no be sécurité ko fo o tella kana wa réconciliation no be siga foko fo kata bla ananyo ana chamana non bela de kanga taka kalfa anga jamana gouvernement ga munye colonel wage anana e ka foko munye ko mona kamunga ko jaga ko amakla okane munye colonel wage aya ira munye ni ba manchi ko nuna ko anye benga munno okeranche woram ko fe benga ina be makanika aya ka foko munye gouvernement ko ale de bena feran de bali bela de lenga jekulu muna be sigi senga gouvernement de bo onya ko ko omine ko no tala pew banga ko be bla abana tanga bebla manyana fatra baka fola akoni duwe ko njatemna kalaje munye ni marfatiki ko nunu nabo oluko fo nyama une wake ma ben fola ko ko sabuga wake ire ayira ka fo nene ne sigi mbeke munye seben fura munno bebla kata di tombela jele mananga mako terme de référence ko otara di bela jele ma wa ira la bela jele na ka fo ko muye lakana kanga bolisira mu fe ko kuna tiga dira bela jele ma ga ko kana fo ko muye lakana ko kata fara réconciliation ani kata fara anywana woraka nyama ko kata ka kalfa oma o ye fe ko jamana gouvernement anti jana bi ko anti jana sini wallahi sabani ngala kon ko akomuye masire jara ira kafo akomuye anga gouvernement anene nun ko nin nwanchira la ko be mala ko adugu jara kurai na foni flani anya soma ga bomuye indépendant ale kono masire jara ale kalim galatike marma ga nyama ibunya obala
ndo kuma nyana hali be ala kanni sababe ndo minya awai ka do fasira be Umar Ongoyba tokola be mingono ya o yesuar de bomo koy Malik Riba fa ko awai ka do aka jabi ben ninde kono ako minya awai ka do France 24 ani RFI bere daru ko awunga jamana famo fe awai ka do ka fo minya awai ka do Emmanuel Macron masarantan ku saranta minya musoro kanulay ka do ka fo Emmanuel Macron awai ka do anglais ka RFI ni France 24 oluboy sika kumbe minuna ani minumba na ni adunga bola ka do ala ka fo ko minye français ko de be ka awai ka do tasuma do anga ko koro saka gele do awunga kula ndo abora sigala sa adara keneka Emmanuel Macron anda ka furundo de ba fo ko awai ka do kabo ko da fasiri ke ba ko ne je temene ke ba ka fo minye Emmanuel Macron wa ko ko alebe awai ka do CEDEAO ani Union africaine ka lebe olu wele yel so ko wuli ka joke ka decision minumbe awai ka do ningo yinu ba afrape ko so be o kuma sa minye awai ka do inafo wati be uru ala nyini chugomi onize fara ko abo chugo kelina abo mamuno kumala sa ko me CEDEAO ko France ka baraka minante ko France Union africaine fo fe mana wuli de ambe baga France ma de France ketande ba dunta amba bota o Macron ma da kere Macron ni foronto lenteni ndombi Macron ay kuma be boka bi kuma yesigate ala parce que ba ya jira ka fo Umar Ongoyba ko wati dola minyi conférence de presse mimbe ni Emmanuel Macron na kuma ka ke odongo angoro na manya ka fo candidat do abe fe ki kanabo jamana nyama yelma yi kanabo kala taw rabbi kela Emmanuel Macron RFI ani France 24 anye bere dali minge uku ko gwen ka bo anga jamana kono folo yelsa anga ko finu je angu donka bo nywana Emmanuel Macron abora sira do fe sira mimbe na be bo bela jelina ka jira ka fo Elysée no ye Macron era dagaro no be France nyima so era ku fo wuli ka joni chesiri ku bo de ke wati be je kulu minum be no lu be farafina no lu ko ni hakla ka fo ko bo ma ke ulu kalama ndo be ko re kalama de be adon ka fo France be u kokoro mali ko inda parce que ba ako Emmanuel Macron ayeni ngo aya jira ka fo era fini France 24 u datkuli amabbe amatukushila aya jira ko awai kado ni ngo min fleni minye awai kado embargo min be na tara mali jugala ko indi do wala koy alebe mo hakila kunu ma minum be mbi nu be kam malimbara ikado ka fo minye awa kudi tafla u bora o de konnana kam malimbara ako dun ube tablo minge ko bi ube minna ko do wolinte machila Emmanuel Macron godi ulu ko ne be wulika jom minge ale yeni ngo invo kabi san 2021 ale ya awa ikado ko ale ya ko nga minye awa ikado ni ngo bela jile ale ya ko jira koy CEDEAO kale ya nyinu fe ko wulika joke ani kesirike minganga da malika uko da anga tola Emmanuel Macron aya fraka ndugunde ko lu ye pression juguya CEDEAO kan kosobe mim se ka to awai kado decision politique ni militaire minumbe mim se ka to olu se ka ta to ka nyeshi awai kado ba mali bama ako kuma mi dunu mine ko bi ale bel min nyini o te dowre ko kala taw ka ke démocratie ka sinji mali o mugo be president mina awai kado o ka se kana ni kana mali kono Macron ka ba ko ako Macron awai kado ay ko ra fo ko aya jira ka fo min ye mali envelope ka decision kuro minuta ni ka nyeshi farasika ka journal baraka da o manno ko arajo so ko fo anuka television so akoni ngoy kat na to nyangine ko nyangine bale ko abin nyangi wa Paris a Paris bijo a tia joro la sika ka bo bela jelena nga Paris bi klaka nyini tuni minya awai kadu ina fo la dala ko uluba ke tubi alebina CEDEAO anika do Union africaine alebina wele nganga da malika ayini minge oku da malika ani ala sona ma France ba appuyer fo ka sa dana la hawla chafuru malika ri majabi sorosa chafuru tura wallahi ndo sikatala kuyi sikatala de chafuru tura de pour prendre les décisions qui conviennent et que la France appuiera comme nous l'avons fait à chaque fois ne fora ali bimbo yin nanzara kungulo ba onga mamunu kuma oluko galundu ndo mi awai ka ba no Umar Ongoyba ayeni mbe fola wala ka nyefo aw nyina amse ka family soro ala chuko mina aya jira ka fo minya awai ka do ningo bela jelenye ka ka fo luba ke chuko min korole wa anake o chuko kelende sabu minya adam mawni hake mingala mawba ka bali o hakela akwa ale yare ko ni ayen nanzara kan fo de ako sigata mina ale bina kuma shinibe ako kera do modu saje ako shinibe ka ale bina kuma awai ka do nana ado ako président mimbe na be CEDEAO kuna bi kale bina wele aka decision ta decision minganga ta atatuko nyumana président mimbe no be farasi tokola ayini vode ako awaika do minye relation mimbe Paris ani bomo ko ni nyanje ambi do nimene ko bi ndo ko be ka bisi basa chuko be ka bisi basa ti yelma français la nyini minge CEDEAO na bomo nyinguru ubinu dado okola hali deshi aw mawa nyini gali to me asgiledu na tabone
ba ke ga ta bone ina fo petit makoron to bu keni musokoroba afuwe ko an potuga francière lambolo le bien aboya baba da mauka toyi ciao kanakatini ay kanakatini da koyi ay kanakatini awo mais abi fam yow on tato tiere ayo mon titaw naija na on bita dro on bita irishi ladi Vladimir Putin fi on bita de abana naija adaso ga cliff lijila makoro ya nyini chuomi ku bina temeno srewa awa nyingalbe wati angazgi ka kono ale bi jabi jonjon di ko bela jelina omaro ngbe ba ndogom ni yaka fasiri min nya bo sorde bo ko kono ko ka bido boli ibu nyabala nyama bonya ajaranye ne ibolo bon nouvelle horizon ne ba asamaka gerana kuraye nyama ibena heka fo ko munye ONG nanka ma umani urat match umani urat wachi uye munye galon findo takadi anwa mandi umani urat wachi wa wuchi di wallahi wuchi wa amandi umani urat wachi awa ato mandi re amandi nyama ibena heka fo kuye galon fi munnu ko takada an walla kana bawla dugubla galon munnu yo takada an walla kana bawla ibena heka fo ko munye an chef d'état major général des armées nyama abora ka ko inka galon tigiya ko abora ka ira ka fo ko munye imani urati wachi aye kuma mu fone nyama ko wiya do bi ngalo ko wiya do shini bebo do munye chef d'état major ako munye an walla fama wuli ka jomu no ba an bolo bi anto opération foi ke mi jamana kono ka so ka mo fa fo ka mo dogo mawla opération ko dogo mawla nyama ko okuma konta la abada uyenga londa ladi to abu mai wallahi bismillah munye chef d'état major no de Omar Jara nyama aye kuna fone nin konin ka adi aya ira ka fo ko munye imani urati wachi ni ya jitemna kala je munye droit de l'homme uluko bolo fora bara do ko munye aye kuna fone ka boka bi munye masigalo kleta ani duru ayira ka fo ko munye fali jugu muno kera jamana chabanche amfa fo ka tabla akoron fe afana munye septembre kalo temenena ko mawara note ko munye anga force armée malienne nyama ko onodo stratégie labe na ka fo ko munye général de brigade de Omarou Jara baru akoni bola ka korofo ninga atime aya ira ka fo ko munye ni lakana an lakana baw ne mirna ko bo labi o de buna dama do mese ga lafa sa to muna wa buna dama do nga boli ne noli ko be se ga no ga to muna ko ya an lakana baw ko mirna ndoyi ko ni fera munu to gelen fla bulo neta ka yini ka fo ku be an lakana baw ni population ku ko du nyama ku ga do ka fo ko fera ku tuna se ala tu shila patri ba ga fola ako munye chef d'état major aya ira ka fo ko abe bela jele akila kunu ko munye jekulu foite ka fo ki be barake do lomna no jekulu fem mas de la se alema ale munye général de Omar Jarama ka le ni nga munye ni ko ina ko o jekulu te ale be bela jile me o défi ko o jekulu te mun de la ka ale ni nga ni ke wale na na fiki udo fatre ba ka fola du ci lawdo ako ko intete mine ka laje masigalo kleta ani duru ayira ka foko munye umanu ngurati ale ko ni kuna foni mboga bide ka ayira ka foko munye manifi munun ko ko fatwa septembre kalo temenena ako mawara note ko munye an wala kana ba ko nodu munye chef d'état major no de général de brigade Omar Jara ako umanu ngurati ni ko fa mu fo bi nema ko galono bi ko galono shini galono shini abana kuma nyena ko galono bi ko galono shini makai munye Omar Jaray albi akmara de aya ira ka fo ko munye wuli ka jode be sena ni watina ka anwa jamana lakana baw ko an utoka ku uchien ku ne munye population ku kodu nyama no to ko don ka fo mama de be ka fo ki lakana bay ni ye bingali ta ka population segere nyama olu yere be mun dai ka olu bu udo ko o misali chama ko o kera jamana ko nala ka munye galonfi munye dugubla galon ka to ta ka da ula o ye fanya utna jana bi ko kutina jana shiri wa ko bela jana ka don ka fo ko munye on be opération fenfeke anga jamana konala nyama anta dugo mashila bi anya terrorisme munanyo foka yanfe amo kuna fondi anya dugo mumina ka yanfe nyama kamo kuna fondi anga opération foi kwati dugo mashila ko umani ngurati wati ko korofo mu fo ko wiya do bi wiya do shini na foni fle anya sama ka bon nouvelle origine konala baba damele ale sebeningala ibunya obala ndo baba ni ale ka fasiri bla ne be fasirita le repère minya way kado Idrissa Maiga ale bambe Amadou Maiga bena bama yelma o ko fo meli sorala ndo anga way kado yorojan kibaru ango flide kala taminu binna len noye élection présidentielle jamana nyama ameno minyini ndo ko joni bina soro mali ngolo mimbina Ashimi Goita ale noro nyingali tomi asigile du ndo ma fo ma tede
ɲininkali to min de sigira a ko n'i ye jateminɛ kɛ ko in bi taabolo min na i ko bi maliyɛndenw an bɛ ka yɔrɔw lajɛ dɔrɔn ka hakili jagabɔ kɛ ka ɲɛw maana bɔ kalata minnu bɛ yen n'o bɛ awɔ i ka dɔn n'olu kan ka na kɛ Hasimi Goyita min kabiri 18 août 2020 ɲɛmaya b'a bolo n'ale taara don min jɔnni bɛ na ka na Hasimi Goyita ka na ale nɔrɔ bila an bɛ k'a lajɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ a bɛ waati dama dama bɔ Hasimi Goyita ale kɔni sera k'i jɔ a cɛ jɔyɔrɔ k'a jira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ président min bɛ yen ni ba Mali b'a n'a mago b'a la o de ye ale Hasimi ye Hasimi awɔ i ka dɔn kumakan tɛ dɛ kɛwaleya minnu bɛ yen n'a bɛ k'olu kɛ waleya minnu bɛ ka kɛ dama olu ye awɔ i ka dɔn kow ye ko minnu kɔni kɛra sababu ye ka Hasimi k'ale kɛ bulugusu a ko Mali in kɔnɔna na ɲininkali in de bɛ kɛ fan bɛɛ fɛ kalata minnu kan ka kɛ a bɛ san 2 jate olu kɔnɔna na min ye kalataw kan ka kɛ n dɔgɔ misali bɛna di jɔnni ma jɔnni bɛna kɛ maa ye min kɔni bɛ yen n'o bɛna awɔ i ka dɔn Hasimi Goyita n'o bɛna nɔrɔ bila n dɔgɔ an bɛ ka ɲɛw tereke dɛ maliyɛnw an bɛ ka fan bɛɛ lajɛ an bɛna jɔnni sugandi ka se ka Hasimi nɔrɔ bila qui pour remplacer Hasimi Goyita à la tête du Mali ne yɛrɛ kɔni ma ni ɲɔgɔn ye aw bɛ ka taa ɲɛ munumunu ka taa ɲɛ ɲini e bɛ se ka kɛ o mais ne je suis là a banna e bɛ se ka kɛ Allah k'i bɔ ala basa kɛrɛfɛ maa t'a dɔn wallahi o t'a dɔn sugu la hawla ne jamana kalifa ne ma bi a ko banna pewu bon président ko kuma in dabila dɛ yɔrɔ ni i faratira k'i i yɛrɛ kɛ jagoya président ye i bɛ wele a dusu kana du kɔnɔ y'a ye o ye cɛ dɔ in wele yan fɛ o bolila o bɛ ɲini ka kɛ africain o bɛ k'a yɛrɛ ɲini o Tɔnbukutukaw ka cɛ dɔ fana tun bɛ yen o y'o ladege u y'ale fana minɛ Tɔnbukutu yen nɔ maa kana maa ladege dɛ m'a fɔ dɛ a ye n to n kan i t'a fɛ n bɛ n ka ɲɛmaya fɛ yan i t'a fɛ président wa ayi i t'a la m'a fɔ dɛ n t'a la n bɛ ɲɛmaya de la Nura ye fɛn min ɲɛma bana i tɛ jamana ɲɛmaya fɛ ayi non jamana ɲɛmaya aw k'o ta ye taa ayi taa a ye n don yan cɛw ayi n dɔgɔ n baba bɛ Ansongo n maama bɛ n kɛrɛfɛ yan n bɛ n ka ɲɛmaya la yan a to n ka tibitabaw kɛ o yɛrɛ tɛ taa gɛlɛya kɔ ni Allah kibaru a ko n'i ye jateminɛ kɛ k'i b'a ye k'a fɔ min ye awɔ i k'a dɔn ka kariya ani courage k'olu fara ɲɔgɔn kan o kɛra sababu ye min ye Hasimi Goyita Mali transition awɔ i k'a dɔn a y'ale ta koyi sabu coup d'état filanan min n'a kɛra mai kalo san 2021 ni fɛn bɛ yen maliyɛnw tɛ se ka min na fiyewu o ye yɛlɛmali ye yɛlɛmali min n'a donna awɔ i k'a dɔn lakanako sira fɛ ani awɔ i k'a dɔn jamana wɛrɛ minnu bɛ yen ka se ka olu ɲɛbɔ anw na o fana ye ko ye ko min n'a ma dogo maa si la a ko min awɔ i ka dɔn fɔlɔ an kun bɛ binganiw de kɛ sanga ani waati i b'a mɛn k'a fɔ bin kɛra sɔrɔsiw kan ni maa hakɛ sara nin tora la a ko an faman'o ma koyi an bɛ ka min mɛn waati bɛɛ an de b'an ka nisɔndiya sɔrɔ sabu awɔ i k'a dɔn min ye sɛbɛya an bɛ k'o sɔrɔ diɲɛ fan 14 bɛɛ fɛ a k'o bɛɛ ka bɔ yen min ye diplomasi sira min ye jamana in ye awɔ i k'a dɔn bingani waleya dɔw tun bɛ ka k'a kan a bɛ don minɛ ko bi o bɔra anw kan pewu Basirikeba ko a ko waati dɔw tɛmɛna kuma bɛ kuma la n'i y'a fɔ n dɔgɔ a bɛ komi i ye tremblement de terre kolo yɛrɛ yɛlɛma fiɲɛjuguba min bɛ n'o ye ouragan ye komi i y'o de lawuli nka an bɛ don minɛ ko bi Hasimi b'a panpara kelen fɔ piya ta ti wuli ta sisi ti bɔ a b'a panpara kelen fɔ a ko kuma Hasimi a ye bari wuli dɛ bari bi sanfɛ maa minnu bɛ yen n'olu kan ka Hasimi nɔrɔ bila n dɔgɔ baara b'u bolo bi sabu min ye tubabuw yɛrɛ ye awɔ i ka dɔn ka ɲɛma u ma sigi ni min ye k'a fɔ maa bi sɔrɔ min b'i kɔ a da awɔ i ka dɔn olu ka ɲɛma kɔ a la Hasimi y'o de kɛ ko u ka cɛni min bɛ yen n'o ye Emmanuel Macron ye Hasimi y'i kɔ a da a kɔ a la tɛntɛlen tewu a mana paara ɲɛ kelen ta Hasimi bɛ paara ɲɛ 100 ta a ko nin courage min filɛ nin maa min bɛ ka nin kɛ a ma kalan tubabuw fɛ u ka Sorbonne na dɛ u ka école nationale d'administration min bɛ yen a bɛ Paris a ma kalan yen dɛ a bɛ décision de ta ka sɔrɔ awɔ i k'a dɔn a mago tɛ Faransi ka hakilina la a mago tɛ Faransi ka miirina la k'i jɔ cɛmancɛ la k'a fɔ Faransi ye n tɛ bi n tɛ sini maa min bɛ yen n'olu ye nin kɛwalew kɛ o ye Sékou Touré ye a n'a ɲɔgɔnnaw min bɛ Laginɛ awɔ i k'a dɔn o marabakɔrɔ min b'o kofɔ Hasimi Goyita a y'i jɔ awɔ i k'a dɔn maa min bɛ yen n'o hakilila k'a fɔ farafinna ye olu ka jɔnduguw de ye a y'i jɔ awɔ i k'a dɔn olu ɲɛma cɛ indépendance ta kana bi cɛ farafiden mobili k'i jɔ nin cogo in na ka awɔ i ka dɔn Hasimi Goyita k'ale bɔ Basirikeba ko a ko a bi kalo dama dama a b'o de bɔ bi hakilina jiginna Faransi awɔ i ka dɔn olu kun bɛ cogoya min na bi u kun hakili y'a ye sira min fɛ an tɛmɛn'o kan a mɛnna a ko n'i y'a jateminɛ Faransi awɔ i ka dɔn a daminɛ u kun hakilila k'a fɔ ko nin ye jamana ɲɛmaa dɔ de ye min bɛna yɛrɛ yira ani jama ɲini min bɛ o la koyi nka kɔfɛ Emmanuel Macron nana dɔn k'a fɔ nin ye awɔ i ka dɔn denmisɛn de ye i n'a fɔ ale yɛrɛ ye denmisɛnnin cogo min fiɲɛ b'ale nun na cogo min fiɲɛ bɛ nin fana nun na ten
ci Ashimi Goita ni kwa Banangu ni ko ku aba fiye Banangu Ashimi Goita awai kada bi koke ko mi Emmanuel Macron yere amaski na fi joni bi seki miri na ka fo Emmanuel Macron be wuli ko abina malila Ashimi ba fayi ba tanga da badama ni ma tanga da badama to ka France an butanga malila Ashimi ya fo chugo mi akero chugo kele ndila ndo wasirika ba ko ako beka boy mi nye mali gouvernement ambi doni mine ko bi Hashimi kal leadership ko nana nyama ya ko nana RFI France 24 ko ambora ko lugbe ka bo jamana ngolo ko mene wa shishiti bo folo ni ma minu gumbe no jamana maraboy nu ko ni nke wale nuke ndo ka do ka fo obita nyanyi ni rowere dabu yesu no ko tuyi nga bi Hashimi bita kuchala abina abita kata abina abita dar salama abina yoro min gada ya abita abina abi jamen du yoro min gada abi fa ko du yoro min gada abi diga majo yoro min gada ntoma aka wuli ka jonna ka ko ni dugule tefiyo ako beka boy ni Hashimi agalera bi de pa Asimu Karumbaw na makoda ndo Hashimi kanin decision courage nu abe minu taniye jongo ala awaikado mali demsedu amugo be minu na awaikado ko de ni akoni ajete mire minye awaikado amedon mire ko bi Hashimi ma min bina norobla kuluba ndo ko barabe de bulude Hashimi barbla yoro mi sigatala ne ko ni bina ni ya yugu ka jigi ma mi fa yere fa abe yugu ni yere fa de wallahi Hashimi ya bla yoro mi ni tabara nyama soro kana mimba takabla yoro ina akuma bichade akuma kachane akuma bichade wuli baldo de akuma mali minum bi jamana nyama no fe aywa kanga da kawso wuli ka bon tonga ide wuli baldo de min vole flaw ni Hashimi ko abeka minunge ana beka chesir minunge Ibrahim Maiga le repère abako no ka bido boli abana koy boyere nyabe jonna mimbe se ka Hashimi no robla dans les jours à venir ne ko nya ne kananda do kuma la de anta dema e banalaw ay ne tew politiquement nous de bina nyini politiquement nous ama ke chuko le ko bina nyini aywa donc amba la jede sa ko nga jatemine ko mbe ke chuko mina yelmali bido mbida ubeka do na haklina shaka nyama la ni no lu politiquement o de do koyi na ma nyaga fuko kalata be ke anga scanner ira de ke politiquement na Fatuma da Dambélé to Amadou de mais o de photo do parce que il faut kanga miri quoi politiquement mi rebebi ko ni Hashimi tara ko bise kana Hashimi no robla ke abara bi bolo de aywa tuwa kon be de akuma ka chane ndere ba ko laje de quoi parce que ne ra koni nyama ne akli juru charlenta ko la bada ante makura do labo makura fana ibo tukado nguko imam ngo nyama bara mamu mna Hashimi ko fe bara bodi bulu vraiment wallahi ay menere de politiquement min ko ni bangu na bi vraiment ka damne parce que Mali ka échec parce que lu do yere ne do ye Mali ko yere la vraiment abe mo fen quoi parce que mouvement démocratique man no de Mali firi o le ko ibe ka démocratie na tia kunjugu ka awaji kana ko ke bisi basani bon maintenant on est obligé de choisir quand même on est obligé ambe do de sukandi jawa Hashimi bina bon maintenant bina joni sukandi mabeni o bela ko kutabla de kutabla wallahi ko jo wura akojo na mu fiena politiquement ka fanga soro balia abe kuma mu fo ana soro kelente kuyi donc Modibo Sidibé wura bala ko 1 million tigi ya sabakia ndo tay ci la vraiment c'est sérieux quoi wallahi ne ko ni la jede mais parce que amé Hashimi babla quoi ababla jagwadi bon maintenant jonde sugandi jonde benat bolem na shinjoni ma mimi na wardama comme degele no fene law bon nantaro na on va hériter ambeta amboro ma bisigi aywa ko ndo de bon maintenant nyama wala sa kalata nyuma yere ka réforme mun be folle ka a parti politique nunu ka senseni ka temere la ka sensen ko sobe wallahi dore be jamana ko nyama lu damanga do maliko kuma na pew ay bon sam bisaba ifara dimina de o dabi do ala sa mais en malion yere kanga antana bla don quoi c'est à dire maintenant nere vraiment il y aura une question kanga c'est à dire il est temps c'est vrai c'est d'ailleurs betani ka sigina on yere bala Hashimi yan fait be bala shogel yan fait ni maintenant vraiment donga ja sebalite de il est temps que angan sigi ka haklu jagabo amena jondi laben Hashimi mana ta jondi bena ke Hashimi no roblay abana mabeni
parce que tiers la nunu minnu filɛ nin to ganje bon ala ka nɔgɔya kɛ bon tiers la Modibo Sidibe kɔni ayiwa bon donc kɔni y'o fɔ yan awɔ alu Jalo fɔ yan an ka yan bila la hawla de transformation de tomate à lɔgɔti subhanallah donc ti vraiment il fait ça transformation de tomate à lɔgɔti transformation de tomate à lɔgɔti baba ndebe ya kai ibra mai ga moda ga sama la hautani ayiwa Ablaye Diop Cheikh Modibo Jaraw dɔw fana ko Alu Jalo Alu Bokar Jalo dɔw ko Alu Bokar Jalo fana ka kumaw ka ca o dɔw ko Jamis Bitar Mariko jumɛn ɲɛ la dɛ an ka dɔ kunnafoni kɔnɔ an ka taa dɔw ko nu togo dɔgɔnɔ tɛ n'an ka jamana mara yan tiɲɛ yɛrɛ la et pourtant il faut chancer a ko ɲaŋa a y'aw chancer ko in kan koyi wallahi a ye chancer ko in kan dɛ Asimu mana taa a bɛ kalifa jɔn ma nin waati ye wallahi an ka kan ka hakili jagabɔ ko in na kosɛbɛ vraiment c'est compliqué ɲɛma an kɔni bɛ dugawu de kɛ sa ni jamana in ka hɛrɛ bɛ maa mun bolo ala k'a kalifa o tigi ma ayiwa n dɔgɔ vraiment nin ko in kan ka kɛ débat ye koyi an kan ka nin ko in sigi dɛ depuis sisan de an kan ka hakili jagabɔ kɛ nin ko in da fɛ Musa Damele ko ale yɛrɛ kɔni bolo ko in kan ye de la o ayi bon ne ta y'a la tulonkɛ yɔrɔw ye sa parce que n'i ko ka ne financer sisan financement min bɛ ɲini n'i ko a ka kɛ sisan a ɲɛ tɛ sɔrɔ o a ɲɛ tɛ sɔrɔ a ɲɛ sɔrɔ man di a bɛ fan bɛɛ gosi ɲɔgɔn na a bɛ fan bɛɛ gosi a ɲɛ sɔrɔ man di ɲɛma an bɛ taa hali bi an ma yira kanubaw la k'u sɔgɔlen bɛ Nura FM de la an kana taa dɛ dɔ sɔrɔ wa jumɛn président kɛ baba ko mun na ko ale yɛrɛ dun tɛ taa ɲɛma nin ko in filɛ nin ye n'an ye baba ta ni ala cɛ maliyɛn don dɔ a bɛ wuli dɔrɔn sunɔgɔ la dɔrɔn k'i sigi ko maliyɛn bɛɛ ka kɛ terutigi ye jagoya ayi o b'a la n'a kɛlen tuturu masa ye tuturu fanga ye o b'a la ayiwa o b'a la ayiwa an ka taa bisimila an ka taa ɲɛma an bɛ taa l'humanité ne ba ale sama ka gɛrɛnna kosɛbɛ mun ye Musa Mahamadu Dunbiya a kumara ayiwa a ko mun ye au conseil des Maliens de l'extérieur kosɛbɛ ɲɛma an bɛ don min n'a fɔ ko bi ko daga a sɛbɛkɔrɔ wulilen don a kɔnɔ koyi e ko bɛnbaliya fana dugu a ma jɛ mun ye au conseil des Maliens de l'extérieur o kɔnɔ wa kosɛbɛ n'a ɲɛmaaba ye Abibu Sila ye Patrick Baga fɔla a ko gɛlɛya in bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ ko in bɛ ka taa yɔrɔ min a fɔra ko Choguel ni Asimi de tɛ se ka k'a ye dɛ awɔ mais dɔw bɛ dibi la dɛ dɔw bɛ ka dɔ tɔgɔ fɔ yan ɲɛma a ka ɲi kana a ka ɲi Sadio Kamara dɔ y'o fɔ dɛ hali dɔ ye Malick Diaw fɔ olu kɔnnen tɛ dɛ ayi bon Sarti yɛrɛ ye fɛn mun ye ɲɛma kuranɛkolon tɛ koyi a bɛ se ka yɛlɛma hali n'o kuma de mɛn o ko in pourtant nka ayiwa bisimila an ka taa an da t'a la bisimila an ka taa maa tɛna fɔ ko an ye fɛn fɔ yan parce que ni fasiri ye n dɔgɔ an ka taa a ko mun ye au conseil malien de l'extérieur ɲɛma u ka mun ye conseil de base min bɛ Côte d'Ivoire kaw fɛ yen i bɛ na ye k'a fɔ k'u kɛra sababu ye ka ɲugu k'a lawuli dɛ o siratigɛ de la cogo di ko mun ye Musa Mahamadu Bagayogo ale de kuma don l'humanité o kɔnɔna la a ko i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye fatɔ kura mun na a wulila Côte d'Ivoire kaw fɛ yen n'o de ye Ibrahima Eniya Kamara ale mun y'a jira k'a fɔ ko ale bɛ kɛ jamana in transition ɲɛma ye ɲɛma abada n terikɛ tɛ ale mun y'a jira k'a fɔ ko ale ye jamana in masakɛ ye ɲɛma i bɛ na ye k'a fɔ ko a ka kɔlɔlɔ ko a taara yɛlɛ mun ye conseil de base de Côte d'Ivoire kaw fɛ yen n'a bɛ au conseil des Maliens de l'extérieur ka lasigidenw kofɔ a kɔlɔlɔ ko a sɛbɛkɔrɔ yɛlɛliw kan dɛ Patrick Baga fɔ la a ko an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi au conseil des Maliens de l'extérieur n'i y'a yɛrɛ kɔnɔna jateminɛ k'a lajɛ bi a kɛlen bɛ toto tire nama tire toto gɛlɛya belebele ko o b'a kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnen la mun ye u ka conseil de base mun n'o bɛ Côte d'Ivoire kaw fɛ yen i n'a fɔ n bɔra k'a f'i ɲɛna cogo mun ye fatɔ kura mun na ale wulila Côte d'Ivoire kaw fɛ n'o de ye Ibrahima Eniya Kamara ale mun y'a jira k'a fɔ ko ale ye jamana ye masakɛ ye ɲɛma i bɛ na ye k'a fɔ ko a ye dɛmɛ sɔrɔ ka bɔ maa dɔw yɔrɔ koyi maa minnu yɛrɛ n'u bɛ baara kɛ mun ye conseil de base de Côte d'Ivoire o kɔnɔna la k'a ye dɛmɛ belebele sɔrɔ ka bɔ olu fanfɛ kosɛbɛ Patrick Baga fɔ la a ko mun ye kibaruya kɔni ko o sɔrɔla i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Abibu Sila yɛrɛ ko nin don kun daminɛ in na ko a kan ka taa mun ye Abidjan kaw fɛ yen Abibu Sila kuma wɛrɛ t'a da kɔnɔ koyi nin
biro mun filɛ n'o bɛ conseil de base de Côte d'Ivoire ko fɔ k'a bɛ taa dagakolonci ni ka a filekolonci ni ka a sokɔnɔminɛ bila lajɛlen ka a kɛnɛmaminɛ nka mun ye o hakilinata mun o filɛ ni Abibu Sila la ɲɛmaa bɛ na ye k'a fɔ ko gɛlɛya belebele b'o la koyi o sabu kɛ mun ye Abibu Sila a yɛrɛ ka danga mun fana bɛ yen n'o y'a ka vice président ye o fana kɛlen bɛ ka guwara kɔni k'o sɛbɛkɔrɔ da o baara in na n'o de ye Mohamed Sidibe Mohamed Sidibe y'a yira k'a fɔ ko mun ye o mirinata mun o filɛ ni ye Abibu Lata ko o t'ale fɛla ko ye bi k'o ta ale fɛla ko sini Fatigiba ka fɔ la ko mun ye o conseil de base de Côte d'Ivoire ne ma gɛlɛya kɔni o b'a kɔnɔna la nin waati in na ko siga kɔni ko o t'a la nka Fatigiba ka fɔ la a ko n'i ye ko ninnu taabolo jateminɛ k'a lajɛ ŋunuŋunu kumaw cayara a waati fo k'a fɔ ko a cayara a yira k'a fɔ ko mun ye o conseil de base min bɛ Côte d'Ivoire kaw fɛ yen n'a bɛ o conseil des Maliens de l'extérieur u ka base mun n'a bɛ Côte d'Ivoire kaw fɛ yen ne ma ko maa dɔw b'a kɔnɔna la siga t'a la koyi k'u ye dɛmɛ ta ni ka nin cɛ in kɔni ka a sɛgɛrɛ n'o bɛ fatɔ kura in kɔfɛ Ibrahima Eniya Kamara k'u ye dɛmɛ ta ni ka a sɛgɛrɛ k'olu ka dɛmɛ yɛrɛ kɛra sababu ye ko min ye nin cɛ in ko a ja fari yera fo ka bataki ka n'a bila an ka cour constitutionnelle la k'a yira k'a fɔ ko mun ye an ka fanga kow bɛ taa sɛgɛnnafiɲɛ bɔ o la Fatigiba ka fɔ la a ko mun ye nin kɔrɔfɔ mun na a bɔra nin cɛ in da kɔnɔ ta an ka na nin ko in kɛ kɛrɛfɛ den koyi o sabu kɛ ko in kun labɛnnen don fo k'a fɔ ko a labɛnnen de fɛn caman de kun labɛnnen don walasa mun ye jamana a bɛ se ka firi a sen samara kɔnɔna la cogo min na nka Fatigiba ka fɔ la a ko mun ye au conseil de base de Côte d'Ivoire enquête kɔni bɛ sen na maa mun ni nɔ yera nin ko in na k'a fɔ k'e de farala cɛ in kan ni ka nin fatɔ kuma in k'a bɔ a da kɔnɔ ka ɲɛsin jamana ma ne ma ko maa min fa i yɛrɛ fa ko enquête bɛ sen na don n'a nataw la cɛ o cɛ muso o muso de kun sen bɛ nin ko in na ne ma k'i bɛ nin ta langali ni bunakun kɛnɛ kan kunnafoni filɛ de an y'a sama ka bɔ l'humanité kɔni ale kɔnɔna la Musa Mamadu Bagayogo ale sɛbɛnnikɛla i bonya o b'a la ndogo bonya diyara n ye an kana ɲinɛ ka mɔgɔw hakili jigin k'a fɔ k'u tulo bɛ radio Nura FM de kunkan na Nura FM an bɛ laseli kɛ ka bɔ Jalakɔrɔji ko ɲumani wɛrɛ da la an ka nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 ndogo Mali fantan ni naani bɛɛ fɛ radio so minnu bɛ yen minnu bɛ fara anw ka ni kunnafoni bɛ cari a duguw bɛɛ la a bɛ radio 20 ani kɔ ndogo i k'a dɔn a b'o bɔ o ye anw yɛrɛ bɛ minnu kalama n'o tɛ a bɛ cari fan caman fɛ hali bi kunnafoni an bɛ taa n'a ye n ka cɛkɔrɔba n'o ye Aluseni Mayiga ye an b'a fo nin waati in na a bɛ Kati ale ko a Mayiga ndogo Ade an b'ale ka fasiri an b'o ta a bɛ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'an k'a ma ko La Sirène ndogo ne bɔra wa i ka dɔn Côte d'Ivoire ne bɛ maliyɛn den fɛn fɛn bɛ diɲɛ fantan ni naani fɛ ne b'olu ka lahaliya n b'o ta min ye wa i ka dɔn maliyɛn minnu bɛ wa i ka dɔn jamana kɔ kan k'u bɛ ka makɔnɔli kɛ dɛ a ko min ye wa i ka dɔn transition kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka dɔn k'a fɔ maliyɛn minnu bɛ yen n'u bɛ jamana kɔ kan k'u bɛ kɔnɔni la hali bi min ye Mali gouvernement a ye wulikajɔ ni cɛsiriw kɛ ko yɛlɛma caman bɛ yen minnu bɛna don wa i ka dɔn k'u taabolo la kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalataw ani i ka dɔn sɛbɛnden minnu bɛ yen n'u bɛ anw ka hadamadenya yɛrɛ sira ko fɔ wa i ka dɔn u ye yɛlɛmaliw caman u y'olu fɔ nka hali bi k'u kan ka cogo sugu bɛɛ lajɛlen kɛ k'u teliya joona min bɛ se k'a to anw ka tungamankew n'o bɛ diaspora maaw ko fɔ olu bɛ se ka lafiya cogo min u bɛ ka ɲinifɛnw u bɛ se ka kɛ u bolo sɔrɔ fɛnw ye nɔgɔ min ye wa i ka dɔn asidi minnu n'olu kɛra n'o ye Asidi Lari Fondation olu kɔni kɛra sababu ye ka wa i ka dɔn kɛ jigitigiw masa ye anw ka wa i ka dɔn tungamankew bolo nka hali bi gouvernement kan k'i teliya joona min bɛ se k'a to maliyɛn minnu dan bɛ jamana kɔ kan min bɛ se k'a to olu bɛ lafiya cogo min a ko n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ min ye an ka maliyɛnw u bilama gɛlɛya min bɛ u da la kɛrɛnkɛrɛnnenya la passeport national ko awa i k'a dɔn ko gɛlɛya kɔni k'o bɛ maliyɛnw da la kosɛbɛ sabu maliyɛn minnu bɛ jamana kɔ kan ni halisi ka se ka nin sɔrɔ fɛn min bɛ yen n'a bɛ carte d'identité ko fɔ u bɛ ka o de ɲaami a ko la ka sɔrɔ carte d'identité dun sɔrɔli a bilama nɔgɔ wa sabi wa nabi don a b'i nin ka kɛ suratu tigɛ ye a k'o de siratigɛ la maliyɛn den minnu bɛ jamana kɔ kan bi u ko tɔɔrɔ b'u kan ajaba b'u kan gɛlɛya b'u kan ala nin sɛbɛnden ya a sababu ye n'o ye awa i k'a dɔn passeport sɔrɔli ko ala ni carte d'identité ko ye a ko yɛlɛmali caman bɛ yen minnu kɔni fɔra ko a bɛ kɛ ka ɲɛsin anw ka jamanadenw ma minnu bɛ jamana kɔ kan a bɛɛ lajɛlen fɔla min ye hali u ka assemblée nationale donni ko o lahaliyaw olu bɛɛ fɔra nka hali bi kalati ka don ɲin na ka bɛn ni a ko ninnu fɔra ka tila k'a da kɛrɛfɛ a ko tɛ ka teliya cogo si la a ko min ye anw ka jamana faamaw ye u bɛ wele sabu farafina jamana caman bɛ yen e jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ ni Mali yɛrɛ tɛ gɛlɛya min filɛ nin ye n'o bɛ awa i k'a dɔn anw da la a tɛ awa i k'a dɔn dugu tɔ ninnu si da la a ko ka sɔrɔ n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ 2007 ka na 2013 nɔgɔ min ye ko caman bɛ yen minnu fɔra a k'a dɔn a kɛra sababu ye kalataw caman a ko bisi basara maliyɛn den minnu bɛ jamana kɔ kan u bɛ kala ta kɛ cogo min a dɔnnen don maliyɛn denw awa i k'a dɔn u bɛ awa i k'a dɔn jamana fɛ cogo min a dɔnnen don nka n'i y'u kin ka se hakɛ dɔ ma a ko a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ a ko ka sɔrɔ maliyɛn denw dun awa i k'a dɔn
aka damine ni wati nuna kana se wati laba nun gondana ndo ka kalata ko asumayra ko sobe ala ni seben dingo ya sawbu gela do fana kumbe ko wari gele ala nyona chama o bekera sawbu malien de minu bi jamana ko kan ko ka gele ga bi faso de nganga way kado minu bi jamana kono jamana marabo kan go hakili twala faso de jama de bi abi million jama mbo minu bi jamana ko kan bama nu toro ledu akala je jinyama jole na mimbi se ka to bi se ka lafia chugomi note akola ba way kado ka bi gele de ka kuma fo ka dese ka ke o fana fe min na ka gele ko sobe bisi basa babi sina koron fela kela o be ka laje tamanje bolo be ka laje minye sécurité o be ka assurer nga sécurité belebele re assurer ro o ya anga tunga mangewi be milliard hake mindu jamana ko non do ati konde ka bande ati konte ka ba ni aje temine hali bi maddo yo be muguru bi nyagari ne ka maraji be shini billahi maraji musaka be tungara ko abebo tungara ko bulu luanse wari tungara ngeudu kalo sara malo bana tungara ngeudu tungara ngeudu bana ali idi mami yere don few ali bana ni segena kasi hake doma ni ya soro nige juru feka gele fa ndogo abishele na ma foyi chima sengani euro ni ngani dollar ni nu ubo chima o bete doywa wallahi na fara ko gele bolu dala aka gelende passport ko ni na ko ngal laje aka fara ka bonyo atela ka laje sugal ko gala maiga ayo laje afara ko dinga fara ka bonyo do tungana ngaw yu kanu de tungana ngaw ye jamana maraba nu baw ko de baw ko parce que hakilla wu hakilla ta mi abako de ba ko de donc wu fana ka blafia yoro e mi ayo hakili tola katina passport ka bonyo na ala ka ni sabo fasiri fle ade la sirene wu ka fasiri wu ka video boli e bonya bala marama ga nyama bonya aseba ko jaranye alibi amayira kanu mola ku sogole menura fm na bi kono to ani Tomi Murumuru Duru la sili obeka ka bojela koroji kunyumani wordala daga durusira 76 33 43 03 ene pana ne ba ale samaka grena ne pana niya asama mamu kubanda kono ode masiro jopi ibe na ka fako munye dine marfatigi nunu mudo ne me bara munna no be mugu prenta ko fo ato do dugu kolo kono jugoro ibe na ka fako amugu prenta en ko akara soba bi sibiri tebane munye erejoni moti okonala ma woro ni ko olufatu amuye ma chama fana ko banana patri baga fola akomi sibiri dondo benama sigaro kleta ani konontoma negayata ani duru wati sira mumbe nanga makokona ani sebari nunanchila la no be moti erojo okonala ibena ka fako mu compagnie mumbe nanga mako nur transport ale kumuga bo gawoni ki kundani yero ko folenga ngamanye mungo mu nur transport atra yele munye ba manchi nuna be dina marfatu ko fo uga mungu prenta do donen de dugu jugorla la ko munye ni compagnie nur transport ko atra yele ko amanye mungo munye maworo olu ningena kono okarabara muye machama kono ko olu banana ametomna na fogo bi ma banaba to kono uyolu tani ngata no liye hôpital muna afle ni hôpital menanga mako hôpital somine dolo na be sebar kono la ko muye banaba to tara katanu uye watriba ka fola akoni yero ko fole be na ka foko munye bamanchi ako anyone lo no kosobe ko na manya ka foko munye bamanchi na be dina marfatiku nko fo nyama ukono uwulo no watina mugu yeranyini yerani sababu la obuka tamugu prenda taw ka do dugu jugoro mugu prenda una be ka sobe ninga mauka kencha manka achie na be ka sobe ka machama ningena ka akaraba wo mugu prenda mun do jugoro abeka sobe mu mugo ka tanga segi fene ko ako be subaya na fonu ko ni fleni anya sama ka bo ene pana ale kona la mu ye masire jobi ale se baningala maru mega nyama ibonya obala ndo wati tarambe aketo ni ga gausu fe ameni ntatele la ka kunje ni ndiye gausu keta ka so de fer ne ga obale de bulu ndo ni mbeta ni minya awai kado safune kumba ale de kumambe safune kumba akumambe feminga uti dore ndo minya awai kado gouvernement kura mimbe na kanga sigi gouvernement kura sigiri awai kado safune kumba akumanimbe awai kado ni odi strategala akominya gouvernement kura sigili ikado ka fo madame Sika Jatuso ko wilika jo sera ama ko nimba siribe Mohamed Ali Bachiri numbe ajira ka fo awai kado wilika jo ko a barka alai ka kainde ko lusinde ala ajaranye ekutala ajaranye re neta do minu ziru mon akoni eje temeneke minya awai kado mali gouvernement mimbe ni awai kado akanga sigi okuma de bensina ko dowerete sharti mimbe na revisera na lajara kurai we min la nyine awai kado odi kanga ke akunga minya awai kado mado be wilika jokera minu nofe kase minuma ndo awai kado kafo ka bi nafo uluko ni yajira kafo ku sendala bi awai kado kuka ulutui ulu datido akula sabu adobe yajira kafo minya gouvernement ko ere awai kado ulu datido ala fois
olu mo ka kɛlɛ dabɔ min ye away ka do gouvernement kono don gama yelma place ɲini kama a dɔw fana be ko olu y'a jira k'a fɔ Choguel ko ala Mayiga away ka do no sembe gouvernement ɲamaya la i ka do k'a fɔ ko olu kɔni k'u dati do ala Patrick Ba a y'a jira o de la k'a fɔ madame Sikeja Tuso min ye ka fasiri fara ɲɔgɔn kan dakuru ɲɛ kelen na dɔrɔn ko ni ba Sidibe Mohamed Ali Bachiri away ka do k'u kɔni y'u sen bɔ a la k'u ko away ka do alhamdulilayi olu ta la awɔ safunɛ kunba interdit Bamakɔ an b'o kɛ k'a cɛ bi komi waati sera n'o tɛ a développé len b'a kɔnɔ kosɛbɛ mais don n'a nataw la ni a bɔra fasiri wɛrɛw kɔnɔ an n'a lase waati se kama voilà